tambata ninya tambata ni barkaye mbesebe minta ode le triomphe du Mali le triomphe du Mali ale kumale do ikado anga ikado jamana duru luka kulumi ngbe na nya sama ka bwala te fare otmana no G5 Sahel a dola ko ikado ko ni jere kuluye mini ni faranyonga kuludo min yere na asale de bangina ko morne otmana min ikado ni G5 Sahel ko nyeka ajekulu min do ka sale bangina maminga na ulaye niye doni karamo bado no professeur de philosophie kado Mohamed Bashiru Seiba Bamba ka fola koko ikado ko mabsega jumen famu Mali gouvernement ka la selu kono fe mi ikado communiquer mi no efu bisaba no 030 gouvernement franje fanga ay mi fo kanye shije G5 Sahel ko mako ikado seno jila mama mi ke bosoe ni ita samaka bwa la ina ki yere mahoronye aunga samaka bwa ala ikado G5 Sahel ka ba nye fo anye ayre fe mi ikado ka fo ko asigira singa jamana wulu bisega faranyonga chogomina ka ko kelen ka je ko kelen na ningo ko adishida ala ka beni akera ka beni December ko le ba flanintan nani sa Mauritanie ulu ka fabala jamana duru yenyo ansora kono o jamana duru mun Sahel bolo o jamana wiye o kuma ko ka do bu faranyonga ka ke kulu bay no yela kana kuluye o kuma na minye ka do je kuluye ku na ka do tabulo ko taganya shi kelemi no be jadi maw jatike wale ke ba tigila maw ni flameru tigila maw no nyana mini fen vere lawe o kuma na foka ta se mamunu mi mauta yawni ngudo berela ko kele kumike ka nyeshin numbela jilema jamana duru ka faranyonga kunkunye fanga ka ke ula Mauritanie ka do Mali Niger Burkina Faso aywa ko numbela jile faranyonga ka charike ka andafa o kuma na yusu ko Saheli bulo ko kuma na ko ambe ka kangele fo kele o tabulo hukumu ko nalla o ko ni jate mine ko aklina kunye jamana duru ka faranyonga nye aklina nyuma kundo ngabone ka sani ngabwa na haklina akado amasega lawole ya Bamba ga fola koko minye ikado ni haklinata ka agani ya nyumansiri na kemnen ni ikado musaka tibolo bara itoka je okumana koko bitega ka akemnen ni musaka kowa ayeto misigi nyingali tomi okumana yusu ko minye jadi mawye ulu keleli ko te ikake ni kodeni wa bolo la fiale ya to kele sabu mara ma fe grunde bu bolo wa labene do labenkola mu wa be kele fana don foka fa toti okumana ko minye ikado minembu bolo o mina irete jamana do wulu masiri taba obulo o ko jamana duru ka faranyonga kulu na ire kuma bo ko farida ni lakana otigila mo farale nyonga aywa ko kera jekulu mi ni kabi ayre mabange afatura o kuma na ko mi nye communique mi na nga gouvernement yo fo o lase mi nye 030 abe franje fanga ka communique ko fo ministry mi no yuka kuma lase la yale ida do alaka nyefo ko Malia se mo ka do G5 Sahel anaka tabulo ana manyolo mbela jilena o kuma na mi nye ka do ko nunu bela jele o femi ka do ko tabulo do de ato anyeni farida ka ko ngara balana ko ma chamana ngabamba ko ka ma balalela ko sabu ko ni bana de wolola ko ka do ton jekulu ni bana de wolola bana mi ni atseka ere bwala chuko shila aywa femi e kolote jekulu ina dilitala sinsin yorotala o kuma mi nye ka do akalla wale ali ko ni tunye fenye mi ni ka do de keli kumbi bala mala no masega nye sorowa ko ma bala le bambala ko ni bana do wolola o kuma ko G5 Sahel mi infleni December kalo ba flani tan nani sa ko asigile senga Mauritanie jamana la iba ka foka kunkunye jidi o jamana were ni nyonje jidi kakla ga kele kulo giriya ka nyeshi jadi mauma mi nye jatike wale ke ba tigila mau nyana mini furaba nyana mini fen o fere baw ka do ko kele ko kunkanga wuli ka joke ko jate o minana ka foka musaka bebe sefo wari efo ero wari o million kemenani ane mugani sabama laidu tara o kumana ko ganga kara bona ya mulo laidu tale shima time G5 Sahel ki ka do ko ulu ere ni u ka sendanya ku ka ko bela jile u masegali ero wari million biduru faranyonga jango jigi jango jigi da yoro wallahi ero wari million kemenani mugani sabama masoro jamana were munu faranyonga ulu masegali ero wari a million biduru faranyonga ka ja deme ba jekulu ni banyumangeo bolo di chejaw ulu ere ka manye maya kumbe faransi bula wati uye farajela be faranyonga ka laidu bauta ko na folo bidi nga papa ka make o kuma ko 20 ka do ta ko flana G5 Sahel ka tumbe ka do jamana munu faranyonga ko sebe kono ko obe ka do talike sharakse o mugande la article mugayin konnala iba
b'a ye k'a fɔ kiri taabolo foyi ma suganda kɔnɔ min bɛ i k'a dɔn nin ko in ka jɛkulu in k'a i k'a dɔn kiri ko sɛmɛntiya a bɛ i n'a fɔ an ka jɛkulutɔw fana OHADA UEMOA CEDEAO ko ninnu fɛn fɛn sigilen don i b'a ye k'a fɔ baarakɛminɛnw don nka sariya taabolo jɔnjɔn si t'u bolo ko ni ye UEMOA yɛrɛ ta k'a lajɛ k'o ka sariya taabolo minnu bɛ yen o kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ damaw ka gɛrɛntɛ siri ɲɔgɔn na ani i k'a dɔn u ka taabolo kɛta olu hukumu kɔnɔna la CEDEAO ta ye jumɛn ye a yɛrɛ ka sariya ko bɛ boli i k'a dɔn tɔndenw kan sariya bɛ tɔndenw yɛrɛ dun fɛn min ye i k'a dɔn ko tɛmɛnen kɔ ko u ka sariya ko ko ɲɛnabɔ fɛn sɛbɛn minnu bɛ yen k'i b'a ye k'a fɔ ko sariya yɛrɛ taabolo kolo girinsi t'a kɔnɔ jamana duuru ninnu tɔgɔ la o fana ka bɔ yen k'a ko kɛra bolo kɔfɛtɔ fɛn ye 2014 san fɔ ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ ko kɔni i k'a dɔn o ma se ka sabati o kumana san 3 mun mɛn k'a sigilen sen kan a ma se ka ɲɛ sɔrɔ 2017 Bamakɔ faaba kɔnɔ yan i k'a dɔn k'a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye k'o kolo donna a kɛra Manuel Makɔrɔni ɲɛna u k'a dɔn k'a fɔ ko jɛkulu jamana kelen kelen bɛɛ i k'a dɔn cɛ 1000 o kumana cɛ 5000 olu de kun kan ka bɔ jamana duuru in tɔgɔ la k'o kɛ i k'a dɔn olu ka kɛlɛ ton tabaw ye Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko o kumana kɛ fara ɲɔgɔnkakulu ye k'u ni i k'a dɔn wolomasi taba tɔ minnu fana bɛ kɛnɛ kan u bɛ jɛ ka baara kɛ i n'a fɔ barikantani Takula fo ka taa se i k'a dɔn G5 Sahel yɛrɛ ma k'u bɛɛ kun bɛ jɛ ka baara kɛ k'o de y'a to i k'a dɔn waati dɔ kɛra gɛrɛntɛ nana o kumana wɛrɛ jabala min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Faransi n'o bɛ Lyon o kuma ko min ye i k'a dɔn Faransi jamana ɲɛma ale ye wele bila an ka farafina jamana duuru in ma ɲɛmaw ma ka taa n'u ye Po hali n'u ma sigi Po da la sa dugu in kɔni ye tɔgɔ ye ko Po u taara n'u ye Yusu ka taa i k'a dɔn a kantigɛ da jira olu la k'u fana k'u jɔsen jira a la G5 Sahel ko k'a sigira sen kan ko nin kɔni kun ye i k'a dɔn ka fuguri kɛ maaw ɲɛ la n'o tɛ a tɛ se ka baara kɛ o ko min ye i k'a dɔn G5 Sahel ko Nations Unies n'o ye diɲɛ tɔnba yɛrɛ ye o yɛrɛ ma se ka mandat jɔnjɔn da a ma k'a sabu kɛ États-Unis n'o ye l'Américain jamanaw ye olu ka i k'a dɔn ban n'o y'u ka veto ye Conseil de sécurité la i k'a dɔn k'olu ma sɔn i k'a dɔn yamaruya jɔnjɔn di G5 Sahel yɛrɛ ma baarakɛminɛn t'aw bolo jigiya t'aw la musaka ko la Mauritanie yɛrɛ min tun y'a ma ɲɛma ye i k'a dɔn olu hakilina ni anw ka hakilina tɛ kelen ye larabu hakilina de bɛ olu la ani surakani jamana hakilinaw de bɛ olu la min ye Niger ye i k'a dɔn a tɛmɛna o fana fɛ ka taa se Burkina Faso ale ni i k'a dɔn k'a fɔ ani Mali anw kɔni bɛ hakilina min fana na o ye UEMOA ani CEDEAO o hakilina ye Cadi min n'u y'o ka kolankun na yegere ye ko Cadi na anw fana ka hakilinaw tɛ taabolo kelen ye k'o ye Semaki de ye ni dama faralen ɲɔgɔn kan ko nin ye ko sogololen ye ko sogololen min ni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko si t'a la ko dɔw hakilina ye larabu hakilina ye dɔw ta ye surakaninw ye anw ta ye tilebinfɛ jamana hakilinaw ye farafina caman cɛ jamanaw fana ka hakilina na anw taw tɛ kelen ye k'an bɛɛ ta k'an sogolo ɲɔgɔn kan k'anw ka kɛ kulu ye ko ka i k'a dɔn ko kelen kɛ o ka sabati ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ko ye ko min ni k'a dɔn a kɔni maa bɛnnen don k'a bila ten maa ɲɛmaa dɔ tun bɛ fɛ k'i fosi ka bɔ a la ka kɔn Mali ɲɛ n'o ye Idrisi Debi ye ale min fatura ko a waati k'a ko k'a bɛ G5 Sahel k'a bɛ bɔ a la wa a b'a ka cɛdenw sama ka bɔ a la ayiwa ko kuma k'o kɛra kabakari yɔrɔ kuma jugu ye a waati la ko a waati fana ko a gɛlɛyara kosɛbɛ san 9 i b'a ye G5 Sahel a sigi bɛ sen kan a ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko la wa i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛci foyi ma ye o fana ka bɔ yen ko a G5 Sahel ko min filɛ nin ye ko foroko langolo kun don foroko fa siyɛsi i k'a dɔn ko n'i y'an ka jamanaw sigicogow lajɛ ka bɛɛ ka hakilina n'u ka lakana taabolow lajɛ k'a tɛ se ka ɲa Nations Unies yɛrɛ tɛ sɔn a ka ɲa ko sabu u ye nin kɛ i k'a dɔn fuguri de ye ka kɛ maaw ɲɛna o kumana ko jadimaw kɛlɛli ani k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛlɛli ani an ka sigidaw jidili ko yala nin nɔ jumɛn yer'o la G5 Sahel a jɔyɔrɔ la dɛ o kumana ko an b'a lajɛ k'a fɔ ko Mali i k'a dɔn k'a fɔ k'u tun bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka anw kɛ i k'a dɔn dɛnɛnkɛrɛfɛ mɛruw ye o dɛnɛnkɛrɛfɛ mɛruw o kun ye jumɛn ye ko fɛn min ye u y'anw sen bɔ i k'a dɔn CEDEAO la k'an bɔ UEMOA la OHADA u y'an b'o la o ka tila k'an kumaniya G5 Sahel ma ko sabu a ma ɲɛmaaya ye bɛlɛni turiya de ye ko Cadi a b'o de bolo o de kun kan k'a falen Mali ma nka u y'a kumaniya Mali ma k'a sabu kɛ u bɛ fɛ ka Mali kɛ dɛnɛnkɛrɛfɛ mɛruw ye ton kelen na ka Mali ta kɛ o ye u b'an sen bɔ a bɛɛ la yaasa min ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka taabolo ye a ka gɛlɛya an bolo ka an yɛrɛ damaw kunkari ɲɔgɔn na ko misali ye jumɛn ye ko diɲɛ tɔnba bolo fara a ma ɲɛmaa dɔ bɛ yen ko i k'a dɔn Antonio Guterres k'o ye munumunu salo de kɛ ko ɲɛɲini na farafinna k'a ye i k'a dɔn siga don Maliko la ka
yala yala jamanaw la k'olu lamini o kumana a taara Senegal Macky Sall fɛ ka bɔ yen ka taa Niger ka taa Nigeria a ma se Mali la yan nka a tɛmɛna o yɔrɔ fɛn fɛn na a ma tanu kɛ ka ɲɛsin Mali ma a ye mankutukolon de fɔ ka ɲɛsin Mali ma o kumana CEDEAO UEMOA OHADA k'olu ye anw kɛ kɛrɛfɛ mɛriw cogo min G5 Sahel fana tun bɛ fɛ ka anw kɛ o ye nka anw kɔn'u ma ni kɔnna sanfɛfɛtala ma a b'a fɔ k'ale fɛ k'a kun de siɲɛ o kumana an ta in kɛra o ye ɔ Banba ko k'a b'a ka kuma kun cɛ ni fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn saba min filɛ nin ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko Asimi Koyita a ka kuma mugu n'o ye discours ye a kɔnɔna la sanga ni waati a bɛ kuma saba de fɔ o kuma saba ye jumɛn ye a ko n'i y'a ɲɛ nin na mara kɛcogo juguya don a bɛ san 30 bɔ an yɛrɛ kun t'an kungilenna kelen dɔn mara taabolo la ko filanan ko min ye k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛɛ nɔ don k'a kɛra an bɛɛ ɲɛna yan wa a kɛra k'an bɛɛ to Mali kɔnɔ yan nɔ wa ko walasa an ka bɔ nin na an bɛɛ ka kɛ kelen ye k'an fara ɲɔgɔn kan an ka k'a dɔ kɛ maliden kelen ye ka Mali kumabɔ baaraw kɛ o kumana ko an k'a lajɛ an bɛɛ k'an sen don a la maa si ka n'i yɛrɛ kɛ kɔfɛ maa ye wa maa yɛrɛ fana kana den kɛrɛfɛ o fana ka bɔ yen ko hakilina jumɛn bɛ ale fɛ Banba ko ten ko an k'an yɛrɛ dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa Mali in ka bɔ nin gwɛlɛya ninnu kɔnɔ tiɲɛ min b'an da la an bɛɛ ɲɛ b'a la koyi k'an ka sɔnnikɔrɔkow dabila ka ɲɔgɔn barabɔli dabila ka ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn buruja dabila ka i k'a dɔn ɲɔgɔn tufatufa ni ɲɔgɔn puruti k'o bɛɛ ye k'o to yen ka kɔnɔko kɛlɛw to yen ka Mali ko kɛlɛ k'o ta k'o yanga o kumana ko min ye k'a dɔn nin ko ye sa k'ale ka karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Burkina jamanaden don ko Mahamadu Sabadogo ko Sabadogo ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ni maa min ye i jɔyɔrɔ fa i ka jamana ka hɛrɛ sɔrɔli sira la k'i ye koba kɛ wa i ye belebele kɛ ɔ k'an ka jamanaw dun sigilen don ko kodɔnnaw b'a kɔnɔ maa ɲɛmaw bɛ yen karamɔgɔw bɛ yen min ye k'a dɔn ɲɛnatigɛw bɛ yen ko yan'an k'an ta kɛ ɲɔgɔn bana ni ɲɔgɔn dɔgɔya ye maa si kana fɛn fɔ maa si ma karisa y'a don ta karisa y'a bɔ ta o bɛɛ ye koba kundanw ye k'an ka fara ɲɔgɔn kan ka furancɛ fanga dɛmɛ ni a ɲana furancɛ fanga bolo a bɛ ɲamaliden bɛɛ bolo n'a tiɲɛn'u bolo k'a bɛ tiɲɛ an bɛɛ bolo o y'ale Banba ka i k'a dɔn faamuyali cogo ye o kumana ko tiɲɛni kelen min b'an bolo n'an bɛ jɛ o ye o de ye Mali in ye n'an y'a bɔ bolo la an y'an ka tiɲɛ kuma bɔ nka n'an m'a bɔ fana ayiwa an b'an ka kɛta kɛ dɛ min ye k'a dɔn Mohamed Bassirou Seba Banba ale ye ka professeur de philosophie ye nin y'a ka fasiri an y'a bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ. Le triomphe du Mali ni y'ale bila minnu yɛrɛ kungo ko an tɛ se ka kalo kelen kɛ embargo la ni Mali ma sa nin ye k'i ka jamana yɛrɛ danga ye ŋaniya jugu tɛ ŋaniya de don a bɛ segin yɛrɛ ma awɔ ŋaniya don Moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ ye o véridique a bɛ kɛ Ala ta ye ale kumanen don min ye coup d'état wɛrɛ Moro a kɛra kunnaja ye koyi n'o tɛ ɲamu y'a sɔrɔ awa min ye an bɛ ka min fɔ bi an t'o fɔ nin ye coup d'état wɛrɛ kun min n'a kun bolo dalen don Ala kana ɲɛ o i ka dɔn jamana sigi a sen sabara kɔrɔ tuguni Moro awa min ye nin coup d'état kun labɛnna maa dɔw fɛ maa minnu n'olu tun bɛ maa wɛrɛ ka ciya la nka Moro Ala ni i yɛrɛ to a ma min ye Moribo Kone colonel Moribo Kone ale directeur général de l'agence pour la sécurité d'État Moro aw k'a dɔn a n'a ka cɛbaw Moro k'olu ye wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn kanu k'u bolo da u kɔ dɔwɛrɛ tɛ ninnu kɔni tun b'a fɛ ka ko de lase jamana ma n'i ye jateminɛ kɛ Moro aw k'a dɔn service secret min bɛ Mali la Moro aw k'a dɔn bi tiɲɛ yɛrɛ la ko Ala ye minɛnw kalifaw la minɛn min n'u bɛ aw k'a dɔn ko caman buguna tigɛ Moro n'u bɛ u to u sigiyɔrɔ la ka ko caman ye ni ka tila ka jateminɛ caman kɛ Moro aw k'a dɔn min ye nin kun ti dɔwɛrɛ ye min ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka min ye Asimi Koyita ani gouvernement min bɛ aw k'a dɔn ka kasara jugu lase u ma min ye communiqué min n'o bɔra k'a bin Moro aw k'a dɔn o kɔni y'a jira k'a fɔ maa dɔw kɔni kun kan bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni jamana wɛrɛ ka yamaruya n'o ye nanzara jamana dɔ ye min b'a to u bɛ se ka dankari anw ka jamana kɔnɔ cogo min na Moro aw k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ embargo banga n'o tɛmɛna ka bɔ yen embargo min n'a sigira k'a sɔrɔ a ma sigi sariya kan n'o bɔra ye Moro aw k'a dɔn nanzara jamana dɔw kɔni b'a fɛ ka anw bila kɛrɛfɛ ni ka anw ka den kɛrɛfɛ k'u b'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la ka Maliba ta tiɲɛ Moro aw k'a dɔn o hakilina bɛ jamana dɔw la Moro Ala k'a ciw bɛɛ da i ko nkɔyɔden o jamana maa dɔw de bɛ yen olu de nana ka n'u yɛrɛ don an ka wolomasiri taba ɲɛmaa dɔw la min ye officier ani sous-officiers ye
munu jamana ka tanye no to olu fela ko ye n'olu kɔni bɛ awai ka dɔn maa wɛrɛ ka ci la nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la kabini waati min na n'u ye nin dibidibini ni dungani ni bɔli ni daminɛ moro o y'a sɔrɔ awai ka dɔn min ye colonel Moribo Kone ale ye awai ka dɔn maa ɲɛmaa ye min ye service de renseignement moro awai ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a n'a ka maaw kɔni u bɛ sunɔgɔ kɛ un l'est de la koyi min ye awai ka dɔn ɲɛkelen ni sunɔgɔ u bɛ ɲɛkelen ni sunɔgɔ de kɛ bɛ dabolo min na o de dagalen an bɛɛ ye fɔlɔ koyi a b'ara kelen bɛ yɛrɛ kelen bɛ jateminɛ kɛ moro awai ka dɔn o de sababu y'a to min ye Moribo Kane awai kɔnɔ Moribo Kane a n'a nɔnɔ u sera ka coup d'état ye awai ka dɔn ni k'a bali moro awai tiɲɛ yɛrɛ la min ye anw ka service secret bi moro ko awai ka dɔn ka kuma man jan awai ka dɔn ka wuli ka jɔ ka bon awai ka dɔn ka kodɔn ka bon Moribo Kane awai ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a kɛn bɛ awai maa ye bi maa min awai ka dɔn ni nanzaraw kɔni b'a fɛ ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka dangari kɛ Moribo Kane a n'a nɔnama dɔw la nka moro awai ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'i tɛ se ka bin maa kan k'a sɔrɔ binkun t'a la koyi i tɛ se ka bin maa kan k'a fɔ ko misala tɛ Ala yɛrɛ t'o labila Ala t'o labila diɲɛ fara lahara kan a banna moro ko yalima an bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ yalima jamana taabolo bɛ cogo min ko jamana denw hinɛ tɛ maa dɔw la minnu b'a lajɛ awai ka dɔn k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taacɛn lase anw ka jamana ma nka anw ka jamana dafiri k'an na segin kɔ tugun wa min ye awai ka dɔn e ka jateminɛ kɛ min ye mɔndoro ye ka awai ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani anw ka wolomasiri tabaw banbanji minnu n'an b'u wele ko terrorisme olu ka awai ka dɔn anw ka fɔlɔ olu de tun b'anw attaquer nka bi anw bɛ t'u sɔrɔ f'u ɲaga la k'u dasi o gosago kɛra ka ni maa ninnu to min maa jumɛn ne minnu bɛ ka wuli k'u bɛ jamana fereke tugun ko o gosago kɛwalew kɛra k'olu to min u ma se ka ɲɛ sɔrɔ o la nka jamana ka bɔ nɔgɔ la sira u bɛ ɲɛ sɔrɔ o la k'o lanɔgɔ u bɛ ɲɛ sɔrɔ o la u bɛ maa ka ci la olu wo o tigilamaw wo Ala de ɲɛ b'an bɛɛ la nka an y'a ta k'a di Ala ma moro kabaw ye Mali kalifa Ala la an hakilila tigɛra an b'a dɔn Ala tɛ kalifa tiɲɛ wallahi Ala Mali ka di Ala ye moro malidenw ka di Ala ye malidenw dɔw de bɛ se k'u ban awai ka dɔn min ye Mali yɛrɛ taabolo ma nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moribo Kane n'a ka cɛdenw k'u k'an ka fo dɛ min ye Asimu Goyita awai ka dɔn a n'a ka gouvernement k'u k'an ka fo moro awai ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la wolomasiri taba minnu bɛ yen n'u u ndarakira nin ko in na moro awai ka dɔn kɔni u bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan nka an bɛ min fɔ sa min ye awai ka dɔn Mali service secret moro k'u k'a lajɛ hali bi u ka wuli ka jɔ bonya min b'a to awai ka dɔn maa o maa bɛ yen n'o bɛ ka dankari Mali yɛrɛ ka ɲɛnama la ka dankari Mali ka hɔrɔnya la min ye awai ka dɔn Moribo n'a ka cɛdenw i yɛrɛ to a ma k'u ka wuli ka jɔ kɛ ko an kalifa b'u la Ala k'u dɛmɛ amina yarabi n'o tɛ Lajinɛkaw ye wolomasiri taba gansan dɔ minɛ u ka fɛngɛ la o don o ye mɔgɔw jaw ye diɲɛ ɲɛfɛ yan ayi ko kun natɔ don Mali la yan wolomasiri taba fini dafalen b'a la Lajinɛkaw ka kɛ koyi olu ka wolomasiri tabaw de sɔmin'a fɛ k'a koron k'a ɲininka a y'a a dafasa gɛlɛya ko fasajimi wulu daw ye ɲininkali busamisɛ gu a la ye jɔn ko Ala fɔ k'a kun tatɔ don min k'ale kun natɔ don Mali de la yan kana mun kɛ jɔn b'a dɔn a fɛ Ala de b'a dɔn jɔn b'a dɔn n'o kun tɛ nin jamakulu dɔ la anw dun y'a fɔ an ka maa ɲɛmaw ye k'u ka dancɛ in bɛɛ lajɛlen karan ka daw sɔgɔ ka ɲa sabu jamana damadɔ kɛn bɛ ka anw lamini olu tɔgɔ de ye bi ko faden faden wa o faden ninnu filɛ nin ye olu fana bɛ kamisa den muso kundigibali denw ka baara de la wa u t'a bila fɔ diɲɛ fara lahara kan f'a da ka to u yɛrɛ la don min faden ɲɛnakale b'a si kɛ o mɛ min f'i ɲɛna mura an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ minnu Mamadu Dunbiya an ka Asimu hali ni maa tɛ Burukinabew ka cɛ in dɔn parce que Burukinabew yɛrɛ tɛ k'o taabolo dɔn hali Burukina cɛkɔrɔbaw bɔra ko a ka choix kɛ Burukina ni Faransi la a kɔni ma dabolo kelen jira an na fɔlɔ an t'ale ɲɛ kun ninnu ni Macron de génération kelen u bɛ ɲɔgɔn dɔn Basum ninnu bɛ siran Faransi ani Alasani Basum ninnu tɛ Basum yɛrɛ e b'ale jate farafinna yɛrɛ maa ɲɛnamaw fɛ yan non ale kɔni tɛ o ale ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ n ko jatigɛ wale kɛ waati la ale ye terroriste kɔrɔ de ye Basum dɔnnen don terroriste kɔrɔ kɔni bɛ Faransi ka baara de kɛ sabu kaba b'a la Faransi a bɛ baara la Faransi de Ala ka ɲɛmaaya in sɔrɔ ni Faransi tɛ a tun t'a sɔrɔ ale ɲɔgɔn na Niger kɔnɔ Niger maa ɲɛnama banna ka da o ma le véridique sama ka bɔ ale kɔnɔ
Yusu kumana chao blalango alaka kodi mami mi nyina maliko inshallah anya yira alala kuna funa ambi temenaye me sebe mi tasa ikado kafo fana le veridique kelenye le veridique ale kele do ka ikado nyingali ke ko sharia suzo bara ni nikadegele wale munungera kanyeshi adama de yama ani kele konona ko atigila ma ubemi inafo emenela ansardin ani mujawo ko luka ko be chugo de bi amma munu nodo ko uka ko be dabolo jumena Albela Traoré ale ni fasiri ka do ka fo le verdict kono albela ka fola amega to yin jama fe yusu ako procureur général cour d'appel Bamako ya ko wati dokera ale tuyeni ngo nundo mbaraw ke ka beni février kalo e ba flani tan nani sa mi nyi ka do mandat d'arrêt ka do o mi vleni ni o dara ma chaman tona ko olu belaji le ka nga chomi ni ku jo jagar jakene ka muno nye jatige wale ke ba tigila mawye nu ye ka do danteme wolo ke ka sharia soso baraw ni katigele wale ke ka nyeshi mauma haka jakele kono ani adama de retabulu ka nyeshi o manga sahili bolo konnala koro marabulu kono albela Traoré ka fola le verdict konna la yusu akoko mamunu ni ulukun nomine na ko kiri tunya jira ka foko ikado ka sebe dawko abifo mi mako manda dare wela ko o bara kera chugo jumena jamana kono ani jamana koka ko ulika jo bara kunganga ke o mi mbe no ikado ka foko jekulu do ulu manyema kumbola Mouvement National de Libération Lazawad no MNLA ani Ansardine ani Mouvement l'Unicité pour le Djihad en Afrique de l'Ouest Moujoao ani ka do droku ferelaw ulu jamanda de kun farala nyonga Yusu kana ko ninke balike dama ke anga sahili bolo ni koro marabolo konnala o kumana ko mi kun tara mi kun enyeshina uma jala kilila o de ka fo ku yeni danteme wole nunge ay wa jatige wole ke ba tigila mawo ko olo ye bara kulu ka bara chejugo mununge ka dangari manifuna ka dangari jamana ere kala kanana ka dangari jamana aka kiliyala ani ikado ka fo jamana aka jamana dunga faranyonga donda kilenve ni boda kilenve ka dangari ola ka laba ka dangari ali jamana wulu masiri tabawla ka bingani taka maw segere shueni ni kene karaba ani ka do ko katigele wale kera uwerewu yo chama ndike o kuma mi nye do wire nana ni haklina jumenye marabulu ko haklina yireta haklina ani ka do ka fokulu na jamana ke dine jamana ye ko nimbena ka haklina unana nga do fana na kun kunye nyana mini fenfere no e dropu yi abana awo ko e dropu fere la nation international udi abana o kuma na yusu ko bolono ikafo ko wulika jo kunkera a cour pénal international fait no CPI wati dola ka ma do ko lu nomine ko sigana mawdo ku ye ikado ka fo ni katigele wale uke kele seve ka nyeshi adama denyama ani kado ka fo kele ere kono na fanana seria soso bara munu no yoluke ko nomine na ke ka nyeshi uma ay wa fe mi nyi kado ka fo mali ere kritikala mawi olu fana tunye jiyama la donia ka fo ko wulika jo ko okanga ke nunu nofe ya sa ku kiri wala sa ku ko kila ku kiri nu yu kiri ka kila ku kiti sage Yusu ibai ka fo ko ongania ministry la ko fe mi ikado ka fo ni ngoisa ko akwani kun dabora ikado ko ka shidon ko mi ye jamana doye aywa ko ado nana kataye ko do ere bula olu sara do fana be ibai ka fo olu ko ni balole be nga mi ye karo ka fo toto olu la sebe mi ni o taraka nyeshi nunu ma ko ukwa asebe tatukuraye ko asebe ngobe la hala jumena ani panguru mi nana jigini nyana mini furamugu baye ko er cocaine ko fana tara ko ke ka do yanga kle damaro ko akla ko bla ko fana sena sumayara pambe yoro mi ko bi ko ni mbe joda be jatige wale ke ba tigila mo uluka ko tabulu la ko sabu ka do ka fo nyina mini femfereu o de uka kele musa ka la yere o er ko kay ni ko invana ko misega an la doniya fen chamanga ka klina woro di amma o ko mali asaili bulu na koro marabulu ko kun kele do yera mabla yi ka do ka fo yere sago ke nyangi baliya ko yo o to jado yi ka do ke ba o fanana Albela Traoré aga nobla sewe ni anya bo le verdict kono ga bidon bole do yusu moro le verdict ka ni ale bla ambita sugula abla mega mi madam mega madam Diallo nyajuguma ala kan kishinga ne ajugu tigila mo ala kana na juguma anjugula maje koma ala kana na jamfa baje koma ami
ulu koni yake nga kera ala nyina akera ala ya an ya ko ta gadi alama abana inshallah nga finintigu fana be wuli ka jola wu sela ko nyanyini nani ala ka je ala ka hidala inshallah ya ala ka daro ya rabbi amma muro ambe sebenda endiga ta direnu bo amba leta jati muro awa minyi nyerella a ministre min be no urbanisme de l'habitat et de 2021 ministre awa kado ke mana ale koni awa kado médiateur de la république muro aye félicitations ci amma minyi awa kado ka jira ka vo a wulika jo minge ulube afoka wali mando mi ministre min be ministre de l'économie et des finances muro awa kado électrique wati dollar ninga chama akawulika jo min bonyana minyi sorota siralla no ye awa kado edo baninga zirai muro awa kado ni bolengoy mi médiateur de la république médiateur ale koni awa kado nyere la minye kemana kaya taka lase alema muro espace d'interpellation démocratique dossier kɛmɛ fila ani bi kɔnɔntɔn ani bi wolonwula ni kɔnɔntɔn muro olu de sɛgɛsɛgɛra i b'a ye k'a fɔ awa min ye domaine na muro awa ka dɔn ministre muso min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don awa ka dɔn dugukolo ko ta sira ma min ye Kamena ye Kamena muro awa ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa wulikajɔ kɛra min ye awa ka dɔn ka interpellation muro ka do o min gera sa ninga aw ka do sɛbɛnda ɲɛkɔrɔ o ye sɛbɛn saba muro sɛbɛn saba min ye décembre kalo tile 10 san 2021 ani kelen muro min gera sa i b'a ye k'a fɔ awa min ye adamadenw ka hakɛ ani adamadenw ka ɲininfɛn ani adamadenw halala olu bɛ se ka segin u ma cogo min na muro yɔrɔ dugukolo ko mankan ti ban muro aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn interpellation min be n'o ye awa ka dɔ 19 ye muro o sɛbɛn taara ka taa bi a kɔrɔ min ye awa ka dɔ nin jɛ in yɛrɛ ko administrateur do des chevronnés min ye a kɛra secrétaire général chef de cabinet ministériel min ye Kamena ye muro awa ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa min ye nin baara ta sira ani ka dɔ awa min ye sɛbɛn ani ka dɔ ko sɛgɛsɛgɛli ni k'a ɲɛdɔn muro ɲɛdɔnni de kosɔn sa k'a sera awa ka dɔ awa min ye ka nin ko bɛɛ lajɛlen bila sen kan min ye espace d'interpellation démocratique EID muro aw ka dɔn min ye numéro 13 numéro 138 numéro 199 muro aw ka dɔn min ye direction nationale des domaines muro ka a kɔni i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɔra k'a bin olu kɔni aw ka d'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka nin ko bɛɛ lajɛlen bila sen kan muro aw ka dɔn min ye EID min filɛ nin a ta ko 25 min kɛra mars kalo tile 24 san 2022 fila min ye aw ka dɔn bureau du médiateur de la république muro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn ministre so min filɛ nin n'o ye urbanisme de l'habitat des domaines l'aménagement du territoire et de la population muro aw ka dɔn min ye min bɔra ka min fɔ sisan u ka dɔn awa min ye sɛbɛn min dara bi kɔrɔ numéro 13 ta 138 fo ka taa se 199 ma muro bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛlen kɔ u y'a ye k'a fɔ ministre tɛmɛna ne nin sira bɛɛ lajɛlen ye ɲini fɛn minnu n'o kɛra muro aw ka dɔn espace d'interpellation démocratique fɛ ministre ye aw ka dɔn a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ni k'u sigi sen kan min ye aw ka dɔn Buguni m'o la muro aw ka dɔn minnu ye ɲinini kɛ muro olu ta Buguni o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra min ye Tabakɔrɔ Sikaso o fana ɲɛnabɔra muro aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Bila fana ta o ɲɛnabɔra 19 min bɛ yen 18 muro ko aw ka dɔn o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra ni nimisi wasa ye o b'a jira k'a fɔ aw min ye association de la jeunesse de Médina Kura n'o bɛ aw ka dɔn Dungu ka jekulu muro olu fana ka o denmisɛnnin minnu bɛ yen muro aw ka dɔn min ye maa taara ka taa yɔrɔ dɔ ta n'o ye espace public muro aw ka dɔn min ye ministre de sɛgɛsɛgɛli k'o la o bɛɛ lajɛlen kɛra aw ka dɔn kunnawolo sira ye 2017 muro aw ka dɔn ministère min filɛ nin i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la o wulikajɔ minnu kɛra o jaabi ministre a jaabi bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ni ka aw ka dɔn nimisi wasa sɔrɔ a la o b'a jira k'a fɔ aw min ye Birama Kɛmɛna min filɛ nin a ka
wulika jɔ o bonyana wa i k'a dɔn a ka wulika jɔ bonyana min ye recommandation 10 min ye aw ka dɔn minnu k'u ɲinina mɔrɔ aw ka dɔn min ye 3 mɔrɔ aw ka dɔn o wulika jɔ kɛr'o la o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra wa aw ka wulika jɔ min filɛ min ye aw ka dɔn ka dugukolo sɔrɔ ŋanamu na ani taasira wɛrɛw la o mɔrɔ ko aw ka dɔn o ko a bɛ ka fɛ ka dan sɔrɔ o la wa b'o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye médiateur de la République ye mɔrɔ o kɔni sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin a ma k'a b'a fo k'a barika da a wulikajɔ min kɛ minnu ye aw ka dɔn dugukolotigiw minnu bɛ yen n'u jigi waarɔ la ni ko ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ olu ka tiɲɛ ka segin u ma cogo min na o tuma ko ale nimisi wasara a ye lettre kɛ ka ci aw ka dɔn ministre ma ala k'an kunnaja min ye o de ni ale ka fasira an y'a bɔ indicateur kɔnɔ. Indicateur ni ale bila an bɛ observatoire ta observatoire an bɛ taa Douanza ale marabolo kɔnɔna la jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw n'o ye terroriste ye ko 74 k'u y'olu k'a dɔn k'a fɔ olu tɛgɛ k'u ku ye u bilala su la ayiwa fɛn min ye kunnafoniw nasira ye Fama ani dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Fama wulila n'a ka pankuru ye i k'a dɔn ka taa bɔnɛ jigin ninnu kan u ka lajoli yɔrɔ n'u ka lagilani yɔrɔ min bɛ yen ko kan u ka kan u jabala 2 ka taa bɔnɛ jigin kan u bɛ i k'a dɔn u yɛrɛ labɛn yɔrɔ minnu na o kumana fɛn min ka dɔn min filɛ nin ye ko pankuru tilalen kɔ baara la duguma kɛlɛcɛw olu fana ye k'a dɔn k'a fɔ dɔbidɔbili ani k'a dɔn mɔmɔli daminɛ ŋɔkolon kɔnɔ ko min ma ko fulusere o fɔrɛ kɔnɔna la ale bɛ yɔrɔ min fɛ o ye Duna ye o kumana nin bɛɛ bɛ Douanza marabolo kɔnɔna fɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaa tigilama 74 k'u y'olu bila su la koyi ka minɛnw caman minɛ kɛlɛminɛnw ani k'a dɔn k'a fɔ min ye kisɛdenw ye k'u y'o caman minɛ ka dɔw yɛrɛ fana tiɲɛ Umaru Sabadogo ale ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ observatoire kɔnɔna la a ko laseliw kɛra min ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmayaso min ɲɛsinnen don kunnafoni o cariniko ma a ye laseliw kɛ o kumana ko Douanza marabolo kɔnɔna la ko kunnafoni olu jɔnjɔn sɔrɔlen fɛn min ye pankuru ye ko wulila ni ka taa bɔnɛ jigi jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw u jabala 2 kan u b'u ka lajoliw kɛ yɔrɔ min ani i k'a dɔn u ka kalanw kɛ yɔrɔ min na min ye o kan ye o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko terroriste dɔw bɛ yen min ni o ka jabala yɛrɛ bɛ n'o ye ko Abu Mahama ale yɛrɛ jaba la k'u ye bɔnɛ jigin o kan ka laban ka duguma kɛlɛcɛw olu fana ka sɔrɔ ka fulusere o kungokolon fantanbanta k'o bɛɛ lajɛlen larawe ni k'a dɔbidɔbi o kumana min ye o senfɛ olu ye jatigɛ wale kɛbaa tigilama 29 u y'o bila su la ayiwa 17 o ye kɛlɛcɛ kuwalenw ye 12 i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ ye denmisɛn jiniw ye u ye minnu namara ka tugu u ka k'u kuma yɛlɛma ka tugu kɔ ka minnu ta i k'a dɔn kɛlɛcɛya la ko enfant soldat o bɛɛ kun bɛ ninnu cɛ la ɔ fɛn min i k'a dɔn terroriste 30 ye k'u ye i k'a dɔn olu banabanida cɛjugu ayiwa ko dɔw ta k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ nka u y'olu ta i k'a dɔn ka taa n'u ye kɛnɛyaso la u kana kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jufaw ye sabu an mago b'u la ɔ Yusu min ye i k'a dɔn ko ye sa sigida min bɛ yen ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in ko fɔ ko kumana k'u taara bɔnɛ jigi ka yɔrɔ min na u ye i k'a dɔn wulikajɔw kɛ Yusu ko i b'a dɔn k'a sigida kɔnɔna la ko min ye i k'a dɔn ko u taara bɔ fɛn minnu kan ye o de ye muramafɛnw ye fɛn min ye i k'a dɔn ko min ye i k'a dɔn ko 37 AK47 o ni obi 12 moto o 23 ani k'a dɔn kisɛden o kɛsu 3 fo ka taa se bolifɛn 2 ma ani tɔlike waliki n'o ye kunnafoni jɛrinfɛn ye o caman k'u y'olu bɛɛ lajɛlen dawolo o kumana min ye k'a dɔn ko wulikajɔw bɛ sen na k'o fana kɛra ka ɲɛsin kungo kɔnɔna ma fɛn min ye jatigɛ wale kɛbaa tigilama u bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ni ka taa u wɔgɔbɛ ka bɔ o wo kɔnɔ ko dunna k'a dɔn o sigida la k'u ye tan bɔɲɔgɔnko u y'olu bila sula ye o kumana u bɔtɔ buguda yɛrɛ kɔnɔna la u ni fɛn minnu bɔra ye o ye AK45 3 ye ayiwa ko ani k'a dɔn karabini n'o ye siniwaw ka dilannen ye o 5 donso murufa o fana dɔw minɛna laseliw minnu kɛra i k'a dɔn Wolomasiri Tabaw ka kunnafoni carin sira fɛ a ko bɔnni fana o sigidaw kɔnɔna la k'u ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin dɔw ma ye ko terroriste 5 ko u i k'a dɔn olu bila sula ye nɔ ko 2 bɛ olu la i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye i k'a dɔn
ɲɛmaabaw ye u ka i k'a dɔn jatigɛwalekulu ninnu ɲɛmaabaw ye olu ye olu dɔnnen don wa ko wulikajɔ o bɛ olu nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa fɛn min ye Douentza marabolo kɔnɔna ye k'i b'a ye k'a fɔ ko ninnu ka bingani walew k'a sigiyɔrɔma cayalen don yen sanga ni waati k'a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ degun ani i k'a dɔn gwɛlɛya belebele sigida maaw bolo ko waati dɔw la u bɛna bin u kan ka lajaba ta k'u sɛgɛrɛ u bɛ dɔw cɔmini ka taa ni olu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko bingani sanga ni waati k'u b'o de kɛ ka na i k'a dɔn fɛnw minɛni ka taa n'o ye kabi 2013 san fo ka na se an bɛ don min ko bi a ko dakun kelen de tun bɛ ni marabolo in kɔnɔna la ka sigi gɛlɛya maaw bolo hali u tun tɛ se ka bɔ ka taa u maamagow ɲɛnabɔ u tɛ se ka taa ɲɛsi foyi la kumana ko nin bɛɛ kɛra MINUSMA ɲɛ bosonnen ɲɛna a ma se ka nɔbɔ ko la k'a ma se ka nɔbɔ ko la bi min sa ni anw ka wolomasi tabaw kɛn bɛ ka kɛlɛ ton ta i b'a ye k'a fɔ ko Douentza dugu kɔnɔna la ko kabi armée ka monter en puissance f'an k'a fɔ nanzarakan na u k'a mɛn de ko kabi armée ka monter en puissance n'o kɛra k'a sababu kɛ an ka jɛnkomaɲɔgɔnya ye anw ni Irisi jamanaw ani i k'a dɔn Irisi jamana kalan karamɔgɔ minnu bɛ anw fɛ yan k'an kalan k'an jo k'an kɛ keyekeye k'a kɛra sababu ye Douentza ani Moti kɔnɔ ko maaw bɛ bɔ ka taa u ka ciw la bi ka segin k'a sɔrɔ ni jatigɛwale kɛbaa tigila maaw ma bɛn hali i bɛ se k'i ka taama fari da n'o ye voyage ye ka taa i ka voyage la ka segin ko o tun tɛ se ka kɛ fɔlɔ dɛ ko bi i bɛ se ka taa ka segin n'u ti bɛn o kumana Umaru Sabadogo ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ observatoire kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro to fɛrɛla ma dɛ ko ja kɔna ne cɛkɔrɔba dɔ spécialiste dɔ n y'a lamɛn a ko ko u y'a kɛ u ka radio ni radio fɛnw na radio propagande ninnu ni télépagande na yadagalina ka mɔgɔ min u filɛ nin ye kɔnɔ u b'a fɛ ka Bamakɔ attaquer ka karakara ka an ka ɲɛmɔgɔ paniquer yan kabini o kɛra sɔn o fana lettre ci ka bɛɛ bɔ i jaga ka sɔrɔ ko labɛnnen de don k'a bila Ala kana nazara ɲɛ sɔrɔ ja propagande de don ka sɔrɔ k'a fɔ anw ma hali duguma kɛlɛ ɲini u fɛ koyi ayi sanfɛ ko de fɔra nka u nana duguma kuma o kuma u yɛrɛ ni Ala de b'a dɔn maa si t'a ɲɛ dɔn wallahi ka tila k'anw bali ka don Kidal ka tila k'u tugu ka Damier Boite kɛ saraka ye k'o kɛ ka diɲɛmaa papa ka sɔrɔ ka kɛlɛ ton ta nazara Ala ka n'u ɲɛ suma ni diɲɛ tora ninnu bolo b'a tiɲɛ o de la il faut poutiniser Vladimir ye an bɛ yɔrɔ min bi diɲɛ bɛɛ ka Vladimir ka poutiniser n'o ma kɛ diɲɛ tɛ lafiya dɛ Vladimir bɛ ka min kɛ u ka nouvel ordre mondial ni a kun olu ko nafa ko Russie la ko 10e puissance ou bien 11e vieux ɲamakuji de ko ten ko bɛna minɛnkolonw de di anw ma bon n bɛ min f'i ɲɛna Russie la o ni Ukraine ka kɛlɛ diɲɛ bɛɛ y'a santi bi wa u bɛ dabaya la hali bi ani dakolo gɛlɛya u bɛ ka minɛnw cɛ ka taa di Ukraine ma k'u saraka Irisiw bɛ taa bɛɛ bunte ka tila k'a tɔ ni salo ka taa n'a ye Ukraine yɛlɛko cɛni a yɛlɛko kɛni ale bɛ ka kɛlɛ kɛ yɛlɛko de a m'a faamu hali bi koyi sabu ale ka mocɛ yɛrɛ de humoriste tɛ wa mɔgɔ kana fɔ k'i ma yɛrɛ ndenkɛ ni dafingɛ ni o ɲɔgɔnna Ukraine k'i ma national awɔ a bɛ taa i sigi k'a ka ɲɔgɔnlɔn bɔ ka cɛtiri bɔ ka humor kɛ u bɛ tɛgɛrɛ f'a kun wa i ka ɲɛnajɛ jara taa an b'i dɛmɛ a bɛ taa Poutine ba saba jɛ k'a sigi ka na parlement dɔw wele ko n bɛ fɛ ka kuma aw fɛ i b'a dɔn polonɛw k'olu bɛ minɛn bila ka taa parce que olu ka minɛn fana bɛ Russie sɛbɛn na k'u bɛ minɛn bila ka taa Ukraine ko mais ko Américains yamaruyali Américains ka cɛkɔrɔba ko k'o tɛ mɛn ale da tɔ t'ale la koyi Ala ka kun lajɛ amin Moro min y'an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa cɛkɔrɔba hakili sigilen Kayiba Jabate Moro an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Moro an bɛ sɛbɛn da indicateur du renouveau Moro k'a dɔn min ye festival la Bɛlɛnintugu Sumaso les bonnes affaires chez les marchands locaux. Moro nin kɛra tɛgɛndɔ ye ta 7 min n'o ye festival Bɛlɛnintugu ye jamalajɛ bɛ ten koyi min kɛra kalo tile 15 tile 16 tile 17 min ye san 2022 Somaso a bɛ k'a dɔn n'ale bɛ bila cercle la Moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka seko n'an ka dɔnko k'o laɲɛnamaya Moro Somaso ka a bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ jamana kɔfɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ wa minnu bɛ a bɛ k'a dɔn faaba kɔnɔ yan nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Somaso min ye a bɛ k'a dɔn don kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ka taa ɲɛnamaya Moro a jama de bɛ bɔ Somaso bi tiɲɛ yɛrɛ la k'a dɔn
ni awakado festival baw be konde bi somaso ale festival bro abi konde festival baw fe koy mi awakado nyere la jaw kelaw ni jago mam la kelaw bro ko bela jele awakado uyu tege no ni festival ni wati la awakado ni ye projet de développement ko ni mi kaso awakado ka yirwa era la do mi ye dugula ka asumun daw ale boucher somaso bro awakado ale ajira ko nyere la ikado ko kabina le ko ni jago damne ko nyere la awakado ko mi ale ka mi awakado bagan chama mbade fa muro ka fa fo ka sege muro ko kera niede muro alepse ka fo alhamdulillah muro mina sugo closa ani munu awakado nolu be awasugo chama mbade sa ko festival yore awakado muro apse ka fo ko alhamdulillah ko ye awakado mi sugo chama mbade sa sugo kadu ye koy festival gela sugo kada ide abana muro ko sugo sana munu mbora awakado segu munu mbora sumaso ani munu mbora jamana werewla ani kado faba ere kono ya muroko awakado alebse ka fo tare ku kado ko no karat no mulo soroyi wa muro udafe dugu chamambe olu bela jele awakado olu nana ngoyna wa ko bela jele misaninge Yusuf Dambele muro ale butiki fere labbaye ale be so maso ale koko awakado samba flani mugane flata muro awakado nyere la kakra sobuye mire ikado awaminyo uluka fere chama ngakwe akra so ikado uluka awatno chama zoro muro ikado sirgen daw ale fana a commerçant bay grand commerçant résident a somaso minye ne commerçant bay minye jigile do awakado somaso muro ako festival min flane jera ko ninga nganyana mayade ningara so ikado awa minye nyera la ko ale min vere klekle ngoro muro ikado ale yo nywana sabayal manani ale de mbo fere muro ikado minye nyera la minye ikado essence tajibola no borai ikado awa minye min fen sumalo boisson sigreru muro ikado nyera la no temana ka boy boutique kono fen to muro ikado awani min flane moroko awakado aleka butiki dondoni alebe mabla katabla likata awakado saninge wa minye awakado kucha aleko no min vo minye kuchala mbeso ba moro katafara ni yoro chabanga wa minye awakado aleko no min vo yerla ko awamyangala ere yerla ko ni nyana je ba min flane ko awamobi bo fa bele jile fe ninga ukuna myangala ka wasit na mana tata na baga kursi be kene kasula jauda to akwa na mami ba akwale ale tisita yisana tisita rola da baga kursi be kene kasula wado be ulube na foka tuta ulube bara krefe mununa barajbe koro fana bikiu ya ide soma sokoro te mien itaya dai ndawla kawfi ko koroti o ndawshi jumo koroti fariti wenda ushi fari ko be ngodi wa koro de bale dafa baraka jenda we numbe do ye bizigi fe vota nyebersa de kobersa ba bedo so belendugo abaga barga soro gata fe mura abaga barga soro mi ale kono memmi wele bela jele kala je akado kaningo imbla bala wa ko ni yiri wasira taye wani mixe ka kenye taye so maso na lamini bela jele ma fanda toure ale akado minye blakaye ale kono ko ale so maso do ala na furuke de fe bo mi festival ale adon ala na furuke de fe muro ale bi boisson de fere wa muro akado minye nyera la ale pte akafo alhamdulillah muro akado minye nyera la ko awa minye ale tara bla chien saba kata minonza ninga nitle saba kono wala sa akado minye ale bina bana mimbo o bela jile bi sa yoro ngele o minye umunjalo ale fana akado ale bora bla muro ale fana ni makelimbo ko ale jismani boisson de fere muro ko ma pse ka fo alhamdulillah le kono minye avocado jismani boisson na alepse ka min vere muro abeti jo avocado waduru wa woro wawlo flafu watana ngamvena muro avocado ba jira yera la suma so yenjara
tiɲɛna festival a magoya maa si la. A magoya maa si la. A magoya maa si la. Jamalajɛ kɔni mansiman bɛ kɛ dɛ. Moro ko ale kɔni bɛ se ka min fɔ ko bon vent pour ce festival. Et je demande aux autorités d'accompagner les initiateurs de ce festival. Sɛbɛla. Ko ale b'a ɲini an ka maa ɲɛmaw fɛ u ka lajɛ nin festival min filɛ nin Moro a bɛ ka dɔn maa minnu b'a labɛn u ka dɛmɛ na se olu ma wa min ye tako 7 min filɛ nin min ye Bɛlɛnindugu Moro k'a kun cɛra ni nisɔndiya ni bonya ni karama ye a kun cɛra ni a ka dɔn dugu kanu ni faso kanu ye wa Moro a ka dɔn u ye awa foli ani tani o lase jamana ɲɛmaw ma ka dugawu kɛ jamana ye Moro a ka dɔn jamana hali bi ka wele bila jamana den bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa nin y'o misali jɔnjɔ de min yirala bɛɛ la vivement la prochaine émission inchallah ala ka san wɛrɛ ta Musa M Danbele paraminɛkalanden don ale ye ciden ngɛrɛngɛrɛnnen somaso wa groupe renouveau ma to kɔ dɛ a ma to kɔ dɛ a dafalen tun bɛ yen ko nisɔngɔ sabu an ye butelini ninnu taara Boutelezi Boutelezi wa Bon Appétit Télévision Show Plaisir Télévision Sanayɛlɛ a tun bɛ yen ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Sanankɔrɔ gɛrɛn an bɛɛ ka gɛrɛn don ninnu bɛɛ tun bɛ yen ani biko don biko dɔ fana tun bɛ yen sarantankɔrɔ dɔ fana tun bɛ yen nɔ min ni nin si tɛ kelen ye Mariam Kɔnɛ Christelle a taara a tun bɛ yen a bɛ fɔ a kɔ di sara ye 1000 bɔ a tɛ npogotigi muso in na cɛ ala hali kun ka lasigi sira la Mimi tun bɛ o de y'a kunna jɛ Mimi Kɔnɛ o de y'a kunna jɛ n'o tun b'a lasigi cɛ hali kun ka Maram Kɔnɛ lasigi u y'a arrangé de sa Mimi informateur tɛ Maram Kɔnɛ ale do kɛ Mimi gasi kama a taara ne kun ɲɛ b'a la jama la n yɛrɛ ɲɛ mɔgɔ lakali tɛ sarantankɔrɔ tiɲɛna mara ne b'a fɔ marakɛ siɲɛ i musow bɛɛ la ni ɲɔgɔnna sarantan t'a la Mimi ye Sara b'a la koro koro finmani kale a b'o finmani ala ka kunnaja amin Musa M Danbele awɔ ni y'ale ka fasiri ni ala sɔnna